Abe jogori bismillah sharia nanga hage Yusuf Traoré bite gafe bite dongi baro nugo no misali tay ka mi jeringa nya fo metrier na bi misali ta ayata ngolo jaraka na nyeno ka mo so jaraka ni muita nyere la maître bismillah ale ni maître Konare ani Musa Gindo nyera la nunu be kamal don kuna fo ambu foko wala nyumando kenenga ils sont disponibles et puis nous nana uba nyefo sigatala sarigi yire mugo malen bekanga nin kelengelen de do yere quoi abe famu ika hake abe famu ika ngodo kosobe ni kiri bloga ika hake mi ani ika nga minge andano bela jele binya fo ni odo bi lafia bismillah ala ka nguna ja ala ka sawu nywana simon nga kene torotala man torotala ko bashi foite so ndesani iredu mbe de ma bede man torashite ki refo ki wala yimando marhaba yusu ni azigli donki baro sebenga dogo ko ikado aywa alamsa mana se enne on bi kea mi ikado donki baro ye ka wala nga fo ikado bamanangala nyene bara mi damanen dene katabla fo ejumana opana yusu na manye kwa nyozoro abi wati asokoro bolledo donki baro sebo mbombe ka chaya o wisebe kamina o de france kai on ba yelema bamangala kuna fana munu sebene do aywa sigdala mo biso go famu chomi bara infana ikado nyuma fara nyuma nga ba koja kaseka bara mono boka tana fa bela jelefe do Renouveau TV be Renouveau Fm be na femi nyambara ke nyoma fana be jamana kuna nga marabulu kono lu fana banga kibaro nunda ukara radio ka ninga mono bo ano lutulu kala siri menywana mi ngoni mbato ikado anga togoda ma bela jelefe se kuma ka nyuma me chomna ani ka anja nyuma zoro opana femi faranga radio nunye ambu fo ande senga barabara foli andina se ka beta to ma kelengele nga fefe ngoni minu tulu kala siri do ananu banga aywa jemu ka chari ambu bela jelefe ningu wala nyuma do dande forimina sebe bombe ka chaya femi nyi ikado Usman tugo bulo ben gawla kasi ikado bato makanema katabla bwa kare jarala yusu nyebunya di mamburanga jaso andone ajara nyumburange murange awkado ne ko mbesira di ema oni mbesira di mabunyani karamala oni ba mitandamne aywa ofana ni yade nyamne murange ni sebeta ikado ne bisebenda yusu sebe minanga mako lezeko ikado wele lezeko akabido obolido ni yalla je femi barake romimbe kesi malene sécurité ikado social ambitai ni yata kala je olu ye bara bake kesi malene sécurité sociale nu ka mako CMSSI kado olu yu kasiki ko ta ani duruna kango mako 15e session ordinaire femi ni ikado amoko e masebe ko bambara o ka ko sebe na fara ko amo abikene ko fo aywa jamana bi fado ta ikado barakela bi fado ta abike sababu ye ka musaka ko ka nogo ya barakela ko ko sebe jango kene ko la ni ye kesi malane sécurité sociale ta ka laje ibay ka fo chageda blele bado ikado nafaka bo anga jamana kono ko sebe ni yalla je femi yo kala sigi bayni akera même maare mi nga nyema ya kono o de kene ministre ye no ye madame Jeminatu Sangare alere ku chagero yi anyema koro ye femi ni ikado nyema koro mbe bibina no ishaka kono ye o fana me kene ka kase ikado MSC abarakelo bela jelema femi ni ministre ye madame Jeminatu Sangare mami na ye pumata ay folni tanuke ka nyeshi ikado aywa MSC abarakelo bela jelema baro be danga mina ikado wa minu jabi minu zorola ni barato e minyi adasera puma chama aya jira ka fo femi ni ikado kesi maleno e sécurité sociale ye ubi bara chamange femi amoko e nyina ndapuma famba abulla o ka kosebe ni duya ta ka laje chakeden ka be independence watu ibaye ka fo chakeden na fama badedo mi nabi moka barako anuka seni yesigi kata se retraite ko ma abulu be nyina bo amoko fana farale aka o jara kosebe ni yalla je femi ni ay manifu lafiali jango barakelo be se ka lafiya tugo muna abibla o danga de konona na ni duye amoko reta ka laje bibina afana bala ka salo kata dore mi fana ka de kosebe ango mako régime assurance maladie universelle aramu baro fana olu be senasone olu bi dago on yalla je femi saate mene sa 2020 na ikaro bara chamon kera ni ata ka laje itlo nyegele jo yusu jamana mimbo ikaro abi milliard mukani saba ani million ke mawlo fla ana kunga 20 ikaro kera ay waka frakele minge obuti jo ma
million fla ani ba kɛmɛ kɔnɔntɔn ayiwa ani bi a ka ca han million fla ba kɛmɛ kɔnɔntɔn bi kɔnɔntɔn o n'a kunkanfɛn an ko ma ko les feux de soins feux de soins ye min ye sisan ne bɛ amo la ni ordonnance sɛbɛnni kun i tɛ taa n'a ye pharmacie la yari i tɛ wari bɔ ya i tɛ wari bɔ dufa kɔnɔ i tɛ wari bɔ dufa kɔnɔ i bɛ taa ni sɛbɛn min ye pharmacie tigi b'o sɛbɛn k'o sɛbɛn de mara a fɛ yen pharmacie tigi bɛ tila ka taa n'o sɛbɛn de jamana b'o wari de lasegin pharmacie tigi ma o de ye feuille de soins ninnu ye o kumana wari min ayiwa n'o lasegira n'o donna mɔgɔw ka kɛnɛya da fɛ o de ye CFA wari miliyari 23 ni miliyɔn 700 ni kɔ ye i k'a dɔn o kɛra ka furakɛli min kɛ maa miliyɔn 2 ani ba 999 a bɛ se k'a fɔ ko feuille de soins o kɛra k'olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sara ni olu tɛ ŋo ɲɔgɔn na i b'a ye k'a fɔ san 2019 ta n'i y'a da o ma o kɛra miliyɔn 23 ani miliyari 23 ani miliyɔn 975 ani 5 o n'a kunkanfɛn o kɛra ka maa hakɛ min furakɛ miliyɔn 7 ani ba 200 ni kɔ nka n'i y'a ye 2019 ta cayara i k'a dɔn ni 2020 ta ye o tɛ dɔwɛrɛ dɛ maa dɔw de tun bɛ filamɛriw kɛ filamɛriw ye min ye maa minnu di ka amo la k'i den k'olu diyagoya don a la o kuma jama bɛ caya nka fɛɛrɛ kuraw sigilen sen kan o de kɛra sababu ye ka dɔ bɔ o la san 2020 i ye kuma in faamu jaa dɔw tun bɛ kɛrɛfɛmɛriw kɛ i k'a dɔn ayiwa ka maa dɔw sɔrɔ la walima ka namara siya dɔw kɛ min kɔni b'a to olu bɛ se ka kɛ jamana kɔ kan cogo min na nka fɛɛrɛ kuraw fana sɔrɔ la min bɛ i bɛ kanam directeur général dɔn n b'a dɔn Danbɛlɛ Boubacar an m'a wele ko Bouba Bouba n bɛ min f'i ɲɛna k'a fɔ k'i ye cɛ in daminɛ namara la k'i y'a ye namarako la a ma nɔgɔn dɛ ayiwa bisimila Yusu a ma nɔgɔn n b'a dɔn kojugu bisimila an b'a fɔ Ndesani dan tɛ foli min na hali bi nin kɛnɛ in ka ye fɛn min ye caisse malienne de sécurité sociale i k'a dɔn a ka sigiko 15 la ye conseil d'administration n'a kɛra AMO ka ɲ'a fɔ fɛn min ye ministre ye madame Jiminatou Sangare a ye kuma caman fɔ a y'a jira k'a fɔ k'a kɔni bɛ laɲini min kɛ o de ye k'a fɔ CMSS a baarakɛla bɛɛ lajɛlen k'u jija caman bɛ ka kɛ ko ye k'u jija hali bi don n'a nataw la baarakɛlaw olu bɛ se ka lafiya cogo min na fɛn min ye jaabi ɲumanw olu bɛ se ka sɔrɔ cogo min na fɛn min ye ɲɛmaa kura fana Isaka Kɔnɛ ale fana ye kuma in lamɛn kosɛbɛ sabu ka da ale fana ka wulikajɔ barika ka bon maa dɔw ni galaw bɛ maa min na kosɛbɛ n'a bɛ baara in sɛbɛkɔrɔ ɲɛdɔn parce que ne don a kɛra ne Isaka Kɔnɛ baarakɛyɔrɔ min filɛ nin ye a mɛnna kɔnɔ a b'a wo misɛnnin bɛɛ lajɛlen dɔn a dun dalen filɛ ka kɛ ɲɛmaa ye k'o kɔni y'an ka tɛmɛ an ka taa so ye sabu ka da kan a bɛ yɔrɔ min na a tɛ i k'a dɔn dunayɔrɔ la a b'a dɔn dugu la a bɛ baara in sɛbɛkɔrɔ dɔn n'i dun ye AMO ta k'a lajɛ bi n y'a fɔ kuma daminɛ na a b'a la ka salo ka taa aramu ye n'o ye i k'a dɔn ayiwa universel ye k'o bɛna fisaya kosɛbɛ o bɛ kɛ sababu yɛrɛ fɛn min kɔni ye yuruguru yɛrɛ ye ayiwa k'o ban pepewu sabu ka da ka don yɔrɔ si tɛna kɛ yen min b'a to i bɛ se ka filamɛrɛ kɛ a ko la fɛn min ye lasigi in fana kɔnɔna la ayiwa baara minnu kɛra san k'o ta la n'o ye tako 14 ye o sɛbɛnw fana bɔra ni k'olu fɛsɛ ɲɛta tɔw fana ye min ye caman fana fɔra a fɛn min kɔni ye caisse malienne de sécurité sociale ye k'a baarakɛlaw k'u bɛ fo sabu ka da kan o bɛ baara min na i ka dɔn o bɛ faso dɔ n'o ye baara la fɛn min kɔni ye jango retraite ko ka taa se i ka dɔn mɔgɔw ka ayiwa baarako ɲɛnabɔli ma ka taa se min ye i ka dɔn kɛnɛya ko ma n'o bɛ AMO ko fɔ ko CMSS bibi ŋɔni na k'a ka baara a ka ɲi kosɛbɛ sabu ka da kan maa min fana bɛ ɲɛmaaya la bi n'o Isaka Kɔnɛ ko galabu caman b'a la nin mun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ les échos kɔnɔ wele les échos n'i y'ale bila ne bɛ indicateur de renouveau n b'ale ta min ye anw ka nburutigiw a k'a dɔn olu kɔni ye wulikajɔ kɛ o ni fanga bɛnna la waati la a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la o na dansigi min ye dɔ faralen muru sɔngɔ kan min k'a dɔn nin ma kɛ maa siw ka wulikajɔ la maa wɛrɛ ma nin wulikajɔ kɛ dɛ min ye a k'a dɔn Yusufu Bacili n'ale chambre de commerce et d'industrie o maa ɲɛmaa ye an dɔn na a k'a dɔn Yusufu Bacili min ye syndicat des boulangers n'o ye nburutigiw ka syndicat ye olu minnu bɛ buru bɔ olu ni a k'a dɔn min ye Yusufu Bacili ye min ye k'a dɔn ko Gwane Yusufu Bacili ye ale min ye chambre de commerce et d'industrie o président ye a kɔni ye wulikajɔ kɛ k'i yen don a ko la a gɛlɛyalen k'a samanda ye nka min ye Yusufu Bacili ye ale kɔni a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye tarata don ye kalo tile 2 o tɛ a k'a dɔn min ye kunasini ko ye wa a y'i ɲin don ko la
ako awa min ye Mali min ye buruko ye tulongate jamana in kɔnɔ koyi min ye aw ka dɔ jaralakaw n'olu wulila sɔgɔmada fɛ n'u dɔw bɛ fari kɛ mburu kɔnɔ dɔw yɛrɛ bɛ sɔ kɛ mburu kɔnɔ min ye dɔw bɛ sogonin kɛ mburu kɔnɔ min ye aw ka dɔ fɛn wɛrɛ u b'o kɛ mburu kɔnɔ n'a fɔra k'a fɔ mburu kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ don jamana in kɔnɔ min ye aw ka dɔ jɔkɔrɔmaw yɛrɛ olu bɛ basi de k'a kɔnɔ bisimila Yusu Bajili yɛrɛ ka maaw ye buru ni basi basi olu bɛ ɲuguna kɛ mburu kɔnɔ k'a dun bisimila Anwan min ye aw ka dɔ Yusu Bajili ale ni aw ka dɔ u ye ɲɔgɔn ye min ye u ka secrétaire général min bɛ n'o ye awa Sénégal ka maa ɲɛmaa ye ale kɔni ye Ahmed Dambele ale ye wulikajɔ kɛ a ko awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la u n'a ko sigi sira la yanni waati cɛ hali bi kuma kɔni ma ban u ni ɲɔgɔn cɛ lɛrɛ 7 an dɔn ni o ni Yusu Bacili y'o de kɛ ɲɔgɔn na n'a gɛlɛyara cogo o cogo aw k'a dɔn min ye Yusu ye a bɛ timinadiya a b'o ta a bolo 2 la ni k'i bolo da dusukun na ni ka tila k'a ɲini maa ninnu fɛ min ye an ka jamana in filɛ sa min ye aw k'a dɔn an bɛɛ lajɛlen ye jamana in den ye n b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya b'aw kan nka a bɛɛ n'a ta aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la an bɛɛ lajɛlen ka dɔ bila n'o kɛra sigi bi diya n'o kɛra jamana bi diya a y'u la faamuya o cogo kelen na min ye aw k'a dɔn buru bɔra 60 la kana kɛ 50 ye bisimila asa a nɔ la tun o kun y'a kɔrɔlen ye o kun y'a kɔrɔlen u bɛna ko la u bɛna ko la min ye aw ka dɔ 150 gramme 150 a n'a to la hali bi nka min ye nin wulikajɔ ye walasa ani sababa ka bɛn maa wɛrɛ tɛ i ka dɔn chambre de commerce et d'industrie du Mali n'o ye Yusu Bacili ye i ka dɔn ale ka wulikajɔ bonyana hali aw ka dɔn bankiw ninnu ka gɛrɛfu la a n'olu ye lɛrɛ 2 de kɛ an dɔn a n'olu bɛ kuma la a n'olu bɛ k'a batiri walasa aw ka dɔn bankiw ka gɛrɛfu ban cogo min na a y'a wulikajɔ kɛ cogo min ani sababa bɛn na min ye banki maaw fana olu y'u ka min ye gɛrɛfu u y'a ɲɔngiri o ban an dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Yusu Bacili chambre de commerce la kabini dosolo ka waati nka bi an bɛ ka bɔ a ka fɛn minnu kan a ka wulikajɔ ka bon dɛ chambre kɔnɔna na o tuma an b'a fɔ hali bi min ye a ka timinandiya kɛ hali bi nin koba minnu mana wuli an bɛɛ lajɛlen de ye maliden ye a ka fɛɛrɛ ɲini a la u ka jɛ ka fɛɛrɛ ɲini a la walasa basigi bɛna an ka jamana kɔnɔ cogo min na nin sɛbɛn Yakuba Dunbiya n'ale ka fasire an y'a bɔ indicateur kɔnɔ l'indicateur an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn u ye bɛnkan min kɛ Ala ka sabati sabu u y'a jira k'a fɔ fɛn min ye dɔgɔkun kelen ye u b'o de disi ka fɔ ma b'o de di waasa ko sani waati ni jɛ ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a banna buruko a kun gɛlɛyalen don an bɛ dugawu kɛ Ala ka nɔgɔya don a la amin ne bɛ sɛbɛn da n ye ɲininka sɛbɛn min n'an ka mako les échos hali bi n ye les échos ta an ka taa INPS la INPS ko a ye ɲɛmaa kura sɔrɔ Usumane Karimu Kulubali k'o fana bɛ baarakɛyɔrɔ in sɛbɛnkɔrɔ dɔn Usumane Karimu Kulubali a taara ka danaya d'a kan k'a kɛ INPS a ma ɲɛmaa ye ni INPS ko kuma ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a kuma gɛlɛnba don ni maa min fɔlen filɛ nin ye ko maa min n'a bɛ baara in ɲɛdɔn sabu san 40 i k'a dɔn womisɛnnin fɛn fɛn bɛ INPS ko la a tɛmɛna sira bɛɛ lajɛlen fɛ kunnafoni a bɔra ka bɛn minisiriw ka laada lajɛ n'an b'a fɔ ko conseil des ministres ko tɔburu kalo tile 20 i k'a dɔn tɛmɛnen in na fɛn min Usumane Karimu Kulubali jamana ɲɛmɔgɔ ye danaya d'a kan u k'a yɛrɛ ma ko inspecteur principal de sécurité sociale n'i dun y'a lajɛ i b'a ye a tun b'o jɔyɔrɔ ne la ayiwa yan'a kana kɛ nin ye a yɛrɛ talen filɛ ni k'a kɛ INPS a ɲɛmaaba ye a bilala maa min nɔ na o de ye madame Sidibe Zamilatu Sise ye o tun bɛ baara in na kabi san 2019 n'i y'a lajɛ i ka dɔn baaraba min kɔni bila mɛ ka Usumane Karimu Kulubali kɔnɔ o tɛ dɔwɛrɛ ale bi ɲɛda kura a ka se k'o di INPS ma INPS yɛrɛ sigikun ye min ye ale bi ka se ka baara mɔnɔbɔ ka fasodenw nafa Yusu Tarawele n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye Usumane Karimu Kulubali ye ko maa do a tɛ yɔrɔ la yɔrɔ min n'o ye dunama yɔrɔ ye san 40 a bɛ INPS la a b'a baara ɲɛdɔn wa fɛn min y'a sirafara fɛn fɛn bɛ yen a y'a jɔda caman ni ka olu kɛ o fana n'a ma ɲɛ ko danaya dara a kan ko maa bɛ se k'a fɔ ko nin ayiwa ko dile a tigi ma n'i y'a lajɛ fɛn min ye tɛmɛsira minnu bɛ INPS kɔnɔ k'a daminɛ dugu ma ka taa bila fɔ sanfɛ k'a ye baara kɛ nin bɛɛ lajɛlen la dɔnniyaba de b'a la jango ayiwa INPS baara taabolow la n'i dun y'a lajɛ k'o bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye baarakɛlaw ye k'olu kɔni bɛna lafiya ani baara yɛrɛ bɛ kɛ i ka dɔn maliden minnu n'o ye baarakɛlaw ye ko caman kɔni i ka dɔn ayiwa nin caman bolo ye gɛlɛyaw la n'i y'a lajɛ a yɛrɛ tɛmɛna sira minnu fɛ dɔnniya caman de bɛ a la i tulo ɲɛgɛlɛ jɔ Yusu fɛn min ye a ka kalanw olu ban waatiw kɛra san 1980 ka taa bila san 1983 la a ye maîtrise dɔ jaso an k'a ma ko maîtrise en droit privé o sɔrɔla Dakar université la san 1980 ka taa bila san 1983 o tɛmɛnen kɔfɛ a ye sanfɛkalan dɔw fana kɛ
ni nga sanfɛ jɔnjɔn sɔrɔ i ka n'o ye diplôme supérieur ye an ko ma ko diplôme supérieur sécurité sociale o sɔrɔla yɔrɔ min na Kodowari kaw ka ayiwa kalanso dɔ bɛ o sɔrɔla o yɔrɔ in na n'o bɛ sécurité sociale a b'o kofɔ o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye o dɔnniyaw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan fɛn min kɔni ye Usumani Karimu Kulubali a y'i kunda faso kan san 1984 a nana don INPS baara la a ka baara fɔlɔfɔlɔ u y'a kɛ agent de poursuite au contentieux ye a y'o baara kɛ ni ka t'o dagu fɛn min kɔni ye san 1988 i k'a dɔn a y'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn min ye san 1988 yɛrɛ ye a taara ni k'a kɛ chef de service recouvrement cotisation i k'a dɔn k'a daminɛ janvier 88 ka taa bila décembre 89 la o tɛmɛnen kɔfɛ a ye jɔyɔrɔ caman wɛrɛw kɛ fɛn min janvier 2000 ka se i ka dɔn ayiwa décembre 2001 ma directeur recouvrement cotisation contrôle des emplois a y'olu kɛ janvier 2002 ka taa bila 2009 la directeur prestation espèce o tɛmɛnen kɔfɛ janvier 2010 ka taa bila 2015 la directeur immatriculation de la gestion de la carrière des assurés 2016-2018 o fana tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min fana ye baara caman ye a y'olu kɛ k'o dagu fɛn min ye décembre san 2019 a kɛra conseil technique ye ɲɛmaaba n'o ye directeur ye o yɛrɛ kɛrɛfɛ a ye baara caman kɛ o la direction technique minnu bɛ a y'olu baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ni k'o ban baara wɛrɛ fana bɛ yen min nana kalifa a la an ko ma ko conférence interafricaine i k'a dɔn prévoyance sociale CIPRES a ye baara k'o kɔnɔna la n'o bɛ farafina ko fɔ sécurité sociale ko la o fana tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye baaraw olu ka ɲɛtaw bɛ sabati cogo min na CEDEAO ayiwa kadara kɔnɔna la a bila ka kɛ ciden gɛrɛgɛrɛnnen ye a y'o baaraw fana kɛ ni ka t'o fana dagu o fana tɛmɛnen kɔfɛ a ka ca convention générale sécurité sociale CEDEAO y'o fɔ san 2013 a y'o baaraw jaso o tɛmɛnen kɔfɛ a kɛra INPS ka ciden gɛrɛgɛrɛnnen ye association internationale min bɛ yen sécurité sociale AISS o jabala yɛrɛ bɛnbɛn Suisse ma o ka duguba min bɛ ko Genève o jabala bɛ yen a kɛra maa fana ye i ka dɔn a tun bɛ n'olu fana cɛ taamaw la a ko bibi na fɛn min ye Usumani Karimu Kulubali ye a yɛrɛ bɛ san 60 la bi dɔnniya caman de b'a la INPS baarako la o fana fɛn min o dɔnniya ninnu ye olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn k'o bila malidenw ka bolo kan min kɔni b'a to INPS baara yɛrɛ a bɛ se ka ɲɛda kura sɔrɔ cogo min na a ko n'i y'a lajɛ a tɛmɛna sira minnu fɛ ani jamana ɲɛmɔgɔ filɛ ka dannaya min d'a kan nin ye fɛn min Usumani Karimu Kulubali ye ko baara in a dɔw b'a la ko a man ka dɛsɛ a kɔrɔ sabu a b'a dɔn foro la wa fɛn min ye kalan minnu n'a ye olu kɛ a n'a tɛmɛna sira minnu fɛ ka duguma baaraw kɛ ka yɛlɛ fɔ sanfɛ k'o bɛna kɛ sababu ye ka INPS yɛrɛ k'a kolo sinsin k'a kolo don kosɛbɛ min kɔni b'a to fasodenw olu b'a fɛ a ka kɛ min ye INPS a ka kɛ o ye o fana fɛn min Usumani Karimu Kulubali ye ko baara gɛlɛn kɔni b'a ɲɛ sabu INPS baara ma nɔgɔ ko nka dɔnniya minnu b'a la ko a man ka dɛsɛ baara in na fiyewu nin ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ Les Échos kɔnɔ Les Échos an dɔn ni ale bila ne bɛ indicateur de renouveau ta o bɛ ɲɛ indicateur de renouveau awɔ min ye nin ye daba wuli ye daba wuli Isa Uldo Nagu ko a jirala k'a fɔ k'a ka bɛn miliyɔn da sara miliyɔn da a b'o sara société ye n'o ye a bɛ k'a dɔn nouveau soleil sar la min a bɛ k'a dɔn concurrence déloyale la n'o fɔra jago la dɔrɔn a ma ɲi dɛ bisimila concurrence déloyale la min a bɛ k'a dɔn ka maa min bɛ yen ni fɛn dilanna ale de y'a dilan ka na ni a bɛ k'a dɔn a b'ale de tɔgɔ la wa k'a dɔn maa si tɛ se k'a ɲɔgɔnna dilan min ye a bɛ k'a dɔn ni maa kofɔlen ale de taara ka t'o ɲɔgɔnna dilan nin ye te min n'an b'a min n'u b'a wele ko tezara a bɛ k'a dɔn Solomani Fofana ni a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ale ko ale dabali banna san 2018 min ye ale nana ka na sugu kɔnɔnaw na ka jateminɛ kɛ ale y'a ye k'a fɔ a bɛ k'a dɔn tezara dɔ o bilalen don a bɛ k'a dɔn sugu kɔnɔna na min na ale ta ɲɔgɔnna tɛ kelen ye min ye a bɛ k'a dɔn Antoine ale wulila ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛlen kɔ ale y'a ye k'a fɔ awɔ min ye maa dɔ bɛ yen n'o ye Isa Uldo Nagu ye Isa Uldo Nagu ale de taara ka taa min ye ale ka te ɲɔgɔnna dilan ni nka a bɛ k'a dɔn a bila sugu kɔnɔna na min ye sariya ye o k'a dɔn awɔ min ye sariya m'o yamaruya cogo si la kabini o de kɛra sa ale m'a bila da gerinda la min ye a bɛ k'a dɔn ko mana kɛ cogo o cogo i ka taa sariya sira la i n'a fɔ jamana y'a ɲini cogo min ale y'a kɛ a bɛ k'a dɔn ale taara ka taa sariya sira la min ye a bɛ k'a dɔn Solomani Fofana Nouveau Soleil o PDG don ale y'a jira k'a fɔ awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye dɔ bɛ k'an ka a bɛ k'a dɔn marque min bɛ yen ni ne de k'an ka na a bɛ k'a dɔn na ne de bɛ a jira jamana kɔnɔ diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen la n'o ye tezara ye dɔ taara ka taa ɲɔgɔnna dilan min ye a taara ka taa da kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan
ka min ye tribunal de commerce sa olu yo awakado akota bala ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ni ka tu tɛgɛ da awani ma ko fɔlen ni Isa Ould Nago ka tu tɛgɛ da tɔna min ye awakado Solomani Fofana Nouveau Soleil ale ma abla dagrinda la dɛ ay ka do awa min ye akɔni ko ka kiri ka kɛ kiri kɛlen sa u y'a jira k'a fɔ awa min ye nin tɛ yamaruya anw ka jamana kɔnɔ nin tɛ ma yamaruya sariya kɔnɔ min ye awakado ka fɛn dilan fɛn min awakado ni tatɛ ni a bɛ maa kelen de tɔgɔ la i k'a dɔn e ka t'o ɲɔgɔnna dilan ko n'o bɔn sugu kɔnɔna na a ti ɲa cogo si la kabini o de kɛra sa min ye a kiri kɛlɛ tribunal de commerce fɛ a kili batirilen u y'a jira k'a fɔ awa ni maa kofɔlen n'o ye awakado Isa Ould Nago ye k'a ka miliyɔn da sara miliyɔn da a b'o sara dɔwɛrɛ tɛ a b'o sara awakado Solomani Fofana n'o ye Nouveau Soleil o maa ɲɛma ye o ba nin ye min ye nin bɛ awakado misali de yira nin bɛ ko de yira k'a fɔ e tɛ tɛ mariki min ye mariki min n'a bɛ maa tɔgɔ la e ka t'i den awakado Dubai yalima Chine an dɔn ni minɛna la awa mi seere yɛrɛ dɛ ala k'an kunna ja tese ni ale ka fatira an y'a bɔ éducateur kɔnɔ tese an b'a fɔ dande foli min na Yusu i k'a dɔn ko bolokuma dɔw ka fisa sengadi ye nka dɔw b'a la taa bɛɛ ti dangɛ ne bɛ sɛbɛn da an ka ma ko le guido an bɛ taa jɔ a sɛbɛn ɲɛ sabanan na Mali ani Allemagne jamana ni ɲɔgɔn cɛ Yusu kabi kunungo kana bila fɔ bi la ko sira in ka kɛnɛ i k'a dɔn o sira da ye wa ni min tɛ ka fara a kan i k'a dɔn fɛn tɛ ka bɔ a la an ni ɲɔgɔn cɛ siraw a bɛ gɛjɛgɛjɛ sabu ka d'a kan min Allemagne jamana yɛrɛ ale de an lakodɔn ka b'an yɛrɛma hɔrɔnya ta parce que b'a y'a jira k'a fɔ nin don kɛra nisɔndiya donba ye sabu fɛn min ye i k'a dɔn juma tɛmɛnen ye ko tɔburu kalo tile 29 lajɛba dɔ kɛra lajɛba in kun tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye Mali jamana ani Allemagne jamana u ka teriya ayiwa san 60 seli u y'o de kɛ abana an tɛ kɛ ɲɔgɔn bolo nin y'a san 60 ye fɛn min ye i k'a dɔn o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni de kɛra san 61 sa kɛ san 61 an tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo fɛn min ye Mali ni Allemagne jamana kɔni ye k'a sera u ka kɛnɛ don o don dɔ bɛ ka fara a kan ni dun y'a lajɛ min ye Allemagne yɛrɛ ka ministre ye min ɲɛsin b'u ka jamana ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔ ko ma ale yɛrɛ bɔra Allemagne kana seli in na fɛn min kɔni b'a to ani Mali maa ɲɛmɔgɔw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ u k'a ma ko secrétaire d'État ministre fédéral affaires étrangères allemand i k'a dɔn n'ale tɔgɔ ko Miguel Berger ale fana nana fɛn min ye a don kama an ka ministre min bɛ n'ale tɔgɔ ko Alhamdu Agilen n'ale bɛ maliden minnu bɛ kɔkɔ olu ka ko ɲɛnabɔ ko kama ale de kɛn bɛ ka ayiwa ministre des affaires étrangères k'o nɔ nabila a don kama ale nana kɛnɛ in kan i kana ka n'o jɔyɔrɔ fa ani kana jamana ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ fa kɛnɛ in kan k'a kɔni kɛra nisɔndiyaba ye fɛn min ye excellence Alhamdu Agilen ayiwa ale kɔni ye foli ta ni ka Allemagne jamana sɛgɛrɛ fɛn min ye jamana ɲɛmaa fana ye colonel Asimi Goita y'o ka foli lase u ma ani Mali gouvernement bɛɛ lajɛlen ka foli k'a bɛ Allemagne jamana ye kosɛbɛ n'i y'a lajɛ i k'a dɔn an ka sigi an ka kuma san 61 teriya ani ɲɔgɔn dɛmɛ i k'a dɔn caman kan ka fɔ o la a ye hakilinajigin kɛ n'an ye paara ɲɛ kelen kɛ kunungo kɔnɔ ko Allemagne jamana yɛrɛ de kɛra jamana fɔlɔ ye minnu ye anw lakodɔn an kɛlen k'a ka indépendance ta wa indépendance talen fana ala ma tɛmɛ tile damadɔ kan fɛn min kɔni ye Allemagne ye u n'an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka baara daminɛ ni ɲɔgɔn ye fasirikɛbaa y'a jira k'a fɔ ne dun y'a lajɛ fɛn min Allemagne jamana ye u b'an dɛmɛ sira caman fɛ fɛn min bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ cogo min na u bɛ musaka caman dɔw la fɛn min fana ye kɔngɔkow ye ayiwa ka se ka maaw dɛmɛ ka balo ɲuman sɔrɔ u bɛ dɛmɛ k'o la u bɛ dɛmɛ fana kɛ démocratie a bɛ se ka sinsin cogo min na u bɛ dɛmɛ fana kɛ fɛn min kɔni ye énergie kow ye ka taa se waati yɛlɛma kɔlɔlɔw olu bɛ se ka dɔgɔya an ka cogo min na Allemagne jamana u b'an sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ o la kosɛbɛ fɛn min ye ministre ye a kɔni ye foli ni tanuni ta ni ka Allemagne jamana sɛgɛrɛ u bɛ ka baara min kɛ jango bibina gɛlɛya mɛn an kan n'o ye lakanabaliya gɛlɛya ye basigi bɛ se ka na cogo min na ko Allemagne fana ma to kɔ u bɛ k'an sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ o la kosɛbɛ ni dun y'a lajɛ fɛn min ye an ka sɔrɔsiw ye ani kalanbolow ye Allemagne u sen b'a la kosɛbɛ lakana u bɛ se ka na cogo min na jango jɛkuluba min bɛ yen n'a bɛ Europe dɛmɛ ko fɔ an ka ma ko EITM ko Allemagne jamana bɛ dɛmɛba k'o la MINUSMA kɔnɔ k'a bɛ dɛmɛba fana kɛ ni y'a lajɛ fɛn min ye hakilina dɔw fana bɛ yen u k'a ma ko P3S partenariat pour la sécurité et la stabilité ayiwa au Sahel Allemagne jamana k'a bɛ dɛmɛba kɛ o fana na ni y'a lajɛ fɛn min ye bɛn bɛ se ka na cogo min na libita ko guruma o hili halaw kɔnɔna la k'a bɛ baara caman fana kɛ jango adamadenw ka hakɛw olu fana bɛ se ka sabati cogo min k'a b'o baaraw fana kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ Allemagne jamana ayiwa k'a bolo nɔ bɛ an ka jamana kɔnɔ fɛn caman na wa fɛn min ye diplomatie n'o ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ taabolow ye fɛn min kɔni o sira ninnu ye k'olu ka kɛnɛ kosɛbɛ
o ko ni ngoni mi sharia bo mi ikaro alman jamana ani mali jamana u ka teriya ani badinya ni barake nyani nyandeme asambi oroni kele aselu bela jile kera aywa ni ko ni selifo ikado ni soja we fora ni soja ka juma uyo bara ke ko ni soja ke femi sibiri ayo ujabala kura uyo kurumukare ambassade jabala kura yo kurumukari o kene fana kay femi alhamdu agilen alep me o kene ka nyesi ikado alma ay wagalla sigide munumbe anfaya ana barakalo belaji fana kira ni soja bay ko di ngoni sharia nyuma mimba jira ka fo malni alman jamana che kwa sira ka kene o be geje ni sabanye anya salo ka bo elegido kono legido ni alebla ando ana amita sugula asera amita sugula bismillah me nugo abla mega be commerce abedugula abia ne famara ne bita pharmacie abedugula proverti de la ne bita kanga café mi amatian no tene famara le ma même vie e ma famama ni temana proverti la al ni ma ikado maiga ye iyaye e pa va moi ni tra proverti la al ni ma maiga ye iyaye e ko tudi al na sangle ga ma nywani fe matien ni mara maiga abara o ya be op mana ana fulga groupe ko bese mawla ay wa kazara wala ikado kambia fem ngoni fana be usale do ana be kan laje amu fu dande folimina ana ni usman to ko fe aka fifa don namora joafiela ana tibene sebeto inshallah minute kanam anwan bismillah yusu amete bani kuna foni obinye nga yana nga do folo mita nga chokorwa fo kai obinye amenya mba fo ka wala mando awa minye fo ya fo kai ka kai gouverneur fo Musa Balasumare andon akado segunya fo Bwakarinya charger ko ma nyema do kai amen num pela jele fo bara foli andon amedo sebe gono sebe na yata le guido alibe amba le jaso le guido ameta njo asebe nye flanana femi nye kori omi bo anyeru fe ya anga se ko bele ma ko ke finu ye ko na nye bado ola ama fa andi fem la kata ko fe de tien do femi ngoni malire abi femi vire ko fe ko sebe o de sanu ane koriye o nga do bala ni bele mali ko ngolo ki yere fe ya o bato ikaro chama mi fara soroka ni anga finu ta ka laja anyuru ka do bala o be ke sababu ye anga se ka nafa chama soroka donia chama nge femi nye o tako flana o kuma de fombe o tako flana be na ke Novembre kalot le mugan woro katabla at le mugan segila avec parler de la culture Amadou Ampate Bala kuna fonu boraka be femi commission d'organisation ko laben jekulu ma nyema Segoumar Sangare ikado ale fana jekulu banyema e anga mako alliance des journalistes pour le développement de la culture femi Mohamedou Touré ni nyaka sebenye maw chamang mekene kan do kama kuna fon disrenga femi tako flana e finikola fini rebe dilale minge envers kabila wala kana bla fo bila tiendo anga to ka kura ya wasa abela jele kere kana ka anga ta san kofe kana nae sabu kada ka femi yere fini abibomna no kori anyiru bise ko sene amse ka dila ka fini sabu apmeke ka koro o bara mi ngumeke ka koro muna ama mulo jigi ola muna ndese ko mono boka kura ka tafe ay wakato ka baile malu ke memba to abse ka noya yusu menjo afolo yena ngata ukoma ko evolution nazaro be min fo ndaro ma fo bawna kala tukum evolution to dore ko tito anona abi yelengata abi bayle makata fe aywa ni yalla je akore ko anga tarku ko nanga nyon zama kata fo kofe nazaro ba fo tarku dono wa fo wati do mako antiquité ani moyen âge watu aya o moyen âge watu nun ko nala iba e ka fo ani ye to jamana nun ni fara jamana ta ka laje a watu la ko doniyaw ani usigi chugo ukayoro la ubalo chugo ukako tabuli abe alna be kunde kelenyi mo wa foto abe mina fo niveau kelena da farashiti alni dina ko kunde kelenyi nga sigi do pume chugo be anga to do pume chugo mo bi bolo chugo bagamaro be ke chugo mi ala fini do jogo ang me golode pume imta soro ali watu la anru pume olu nye ola o nga uyu teme ana uye donia bayle malde nu ujua bi kan venke sini ubanjiri ku toroka boy ka yele sanve ka baylema sini ngena ubu toroka yele sanve ka baylema be donu ntomata benywama on da tura tugo kilim na kabo wati abu tugo kila misali kabi moyen âge wati kabi on me seneke daba mina o daba kile de be albi on ga kabi nazara me seneke daba mina ayo yele mako ke shari ka shari yele mako ke tracteur upita noko seri frola wo yelema kaiwa ko ke majmo fenye
ka tila k'a b'o la bibina pankuru de bi nɔgɔ di pankuru de bi bagaji siri olu bi taa ɲɛ u bi kow bayɛlɛma ka taa nka anw dɔw mɛn an nɔ na bisimila o ye tɛmɛsira dɔ ye ayiwa o de min filɛ nin ye jɛkulu ne y'a kanu sa fɛn min ye finiko ye an yɛrɛw fɛ yan an yɛrɛw ka fɛɛrɛ kɛ an ka fini tun bɛ dilan cogo min na ka kɔrɔ ayiwa ka se ka segin k'o lajɛ an bɛ se k'a kurakuraya cogo min k'a baara teliya cogo min ka bayɛlɛmaw don a la an bɛ se ka anw nafa ka tila ka maa wɛrɛ nafa cogo min na baara in k'a bɛna kɛ o de kadira kɔnɔ Nouveau Fm kalo tile 26 ka taa bila a tile 28 la n'i y'a lajɛ ko labɛnjɛkulu ɲɛma n y'a to a fɔ Sɛkumari Sangare ale de bɛ ko ɲɛma o fana tɛmɛnen kɔfɛ maaba caman bɛ kɛnɛ in kan i n'a fɔ Gawusu Yaya Ture ale bɛ kuru min kɔnɔ o ye fond maaya ye Ousmane Kulubali directeur centre de développement de l'artisanat et textile Ablaye Jɔnbana ale ye parti de la culture o maa ɲɛma ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen fɛn min ye ko labɛnjɛkulu a maa ɲɛma Sɛkumari Sangare ale ye hakilinajigin kɛ k'a fɔ tako fɔlɔ min n'o kɛra san 2018 k'o kɔni sɛbɛkɔrɔ ɲɛna kosɛbɛ o fana ɲinɛ k'u jigi bɛ maliden caman kan bɛɛ lajɛlen kɔni kana tile 3 kɔnɔna la fɛn min hakili jagabɔw ye ka se k'olu kɛ an yɛrɛw ka fini dilan ko ani fini dilan cogo a n'a bɛ se k'a nafa cogo min na ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka na maa minnu fana bɛ yen n'u b'a fɛ ka na sugubulonw sigi n'u ko ma ko standi i ka n'i to a sɛbɛn wa ko standi zena ko warasara t'a la i ka n'i ka ayiwa sugubulon sɛbɛn ayiwa nka min bɛ wajibiya i kan i kana na ni fɛn wɛrɛ kɔni ye min tɛ fini ko kadara kɔnɔna ye walima fini dɛmɛ kɔnɔna ye o tumana fɛn min kɔni ye bayɛlɛmaw bɛ se ka kɛ cogo min na an yɛrɛw fɛ yan ka se ka fini don ba la an yɛrɛw ka se k'a dilan ka se ka nafa caman sɔrɔ a la ayiwa ko lajɛ k'a sigi bɛ k'o de kɔnɔ fɛn min sigi kɛmɛ ka maa hakɛ min kɔnɔ o ye maa 5000 ɲɔgɔnna ye u daan b'a la k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni nana sugubulon in lajɛ ka na hakilinaw fana lajɛ min b'a to an ka fini ko an yɛrɛw bɛ se ka kɛ an yɛrɛ ye cogo min na tiɲɛ don a bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kɛ yan nka ni bayɛlɛma kunfɔlɔw fana bɛ kɛ yan o bayɛlɛma bɛ kɛ sababu ye ka baara caman de di mɔɔw ma ni ka sɔrɔ caman fara jamana sɔrɔ kan nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ le guido la le guido n'i y'ale bila ne bi sɛbɛn da sɛbɛn min ni b'a ta o ye nouvelle horizon ye u ko di conseil national de transition Isa Kawujim e ko a laban u tɛna wele ka carton rouge yira a la de min ye carton rouge i b'o dɔn awa balontan na o ye fiɲɛjuguba ye n ye aw ka dɔn commission min bɛ yen n'olu bɛ awa lajɛ kɛ nin ko in kan n'o sigira aw ka dɔn Isa Kawujim k'a ka taabolo k'a lajɛ k'a ka ko fɛsɛfɛsɛ min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la alamusa don novembre tile 4 o tɛ bi don ye wa an n'anu olu kɔni bɛ aw ka dɔn Isa Kawujim u bɛ don bulon kɔnɔ k'a ka ko lajɛ n'u donna bulon kɔnɔ sa fasiriba ka fɔ la n'o ye Demba Konde a y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin ko bɛ cogo min na bi min ye a kɛn bɛ sɛkili ye Isa Kawujim bolo dɛ mais i ka dɔn Isa Kawujim a kɔni aw ka dɔn a kɔ sɛbɛn bɛ aw Bamakɔra dɛnɛ na n'o ye kasobonba ye Isa Kawujim a welela dɔwɛrɛ tɛ min ye aw ka dɔn a ye kuma dɔw fɔ kuma min aw ka dɔn n'a bɛ tanga ta ka bɔ jamana kan man bɛ n'a bɛ jamana mafiya man min bɛ jamana di a juguw ma o kuma min fɔra ni Isa Kawujim n'a fɔ réseaux sociaux sanfɛ min ye aw ka dɔn tribunal maaw ye an ka kiiritigilamaw ye olu y'a wele aw ka dɔn min ye k'a kiiri min ye aw ka dɔn u y'a jira k'a fɔ min ye a ka kiiri a bɛ bila kalo kura min ye aw ka dɔn kalo kura daminɛ la Isa Kawujim min ye commission min bɛ yen olu kɔni ye aw ka dɔn procureur communicat tribunal o procureur min ye u n'o o kuma na min ye aw ka dɔn o ye minnu yiri u la a ye kuma minnu fɔ aw ka dɔn u b'o bɛɛ lajɛlen da u ɲɛkɔrɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye fasiriba ka fɔ la min ye aw ka dɔn Isa Kawujim a taara ni sɛbɛn min ye a ma sugandi dɛ bolo ma kɔrɔta k'a fɔ ko n bɛ Isa Kawujim fɛ dɛ a taara de k'a bila ye min ye a tali min kɛra k'a bila ye min ye awa ko ni kunnaja ma kɛ Isa Kawujim o tali o sɛbɛn bɛ bɔ a ma u bɛ kini ci o la ni ko papiye kurukuru n'o k'o fili ye aw ka dɔn ɲamamina kɔnɔ o kuma o ye Isa Kawujim o y'a gɛnnen ko ka wulu so a nɔfɛ ale min ni 4e vice-président transition o do jɛkulu dɔ bɛ yen ko ACRT min ka dɔn Isa Kawujim n'o ye aw ka dɔn faso ka welewele min ye Isa Kawujim ale y'o maa ɲɛma ye Isa Kawujim a ka kuma de cayara min ye premier ministre tɛ to jamanadenw tɛ to jamana maa ɲumanw tɛ to jamana politikimaw tɛ to bɛɛ lajɛlen a b'olu don ɲɔgɔn na min ye a laban fo ka jamana yɛrɛ labila aw ka dɔn jamana wɛrɛ maaw ye fo tila ka dilan ka jamana buruja jamana wɛrɛw den ye o min kɛra sa min ye o ma bɛɛ aw ka dɔn min ye dɔw ma Isa Kawujim u y'a wele ni a kɔni bi u bɛ pala ladon a kan
ala ka nguna ja Yusu deba konde ale ale mi fo momo ba juno be ya ngi do konidu ale mi fo momo ayo bismillah mi fo dema konde nale ka fatre anya bo nouvelle horizon no Yusu nouvelle horizon ne o bla ne be sebenda angoma ko l'indicateur du renouveau femi police nyama ye ay sebenge no e communiquer ye seben akara no fama kalot le fla ba fla ne mo kele na edorete femi mablu me boli plaque kanga noro robina ma do ko mo to sebe no ikaro ko sebe plaque nona o wele wala mi no bugela ko sebe wala ma femi obi to ada o yere la ni go sebe ay mi ngone ma to mabli ren numéro ti ye olu to de bi ye ako e wala mi no nye sabu kadaka ayoro dlala kamade adlala de kaseka aywa plaque de norala wasa mobli re aywa nyera bse ka do tugumna mobli buguna tike obse ka do tugumna adaboro de kama ko to asebe nyorote fem minye police directeur ko nye ni nyonye me anga jamana ko amena ako wati sera teza fuka sera ni ndala wati sera jugo do bi ikaro luka bla wati re de sera sa manifu nyoro ka jugo yelema de ke yusu ni manifu ma jugo yelema ke sera busa fana yangale do nyina sera ikaro sera vende o ngani ko kiti temezara nyuma fe sharia busa ado bala bijigika ha nyina ko sharia ikaro ko sera vende sabu kadaka sharia ti maga mala ni mache cha abana fasrike baye muvo ago femi police ma nyema e aya jira ka fogo femi ngoni ayoni wole nunye abi sharia sebe koro soso ni duye sharia soso ikaro oyibene ikaro jalaki koro oko ikaro sharia fana bisego otlenjugo ko nyefiye ni duye alla je police ma nyema ay sebe nge ka jira ka femi plaque d'immatriculation ikaro ko noreka mobile la oye bela jile ma wajibi de ye na ko boy kati to asebe do ru plaque be do to la ko lu ba salo ka wala ku to ade sebe ni do ngwe laje o ko ko mi no fana ka gele ko sebe o fana sebe ko ngera ka kangar dake ani ka la ni ke bela jile fe mi yani décembre ko le folo che bafla ni mugani kele i karo bela jile ko ngi ni sharia da makenye sharia mi vo plaque ko la ki ka ke ka kenya no ye mi ngono matu ko bi se ka lafia ay wa femi blona fana ka se ka fura ne bela jile fura le ke ka blona la i karo dugu ko abi je o fana temene ngofe femi se ashiko o kuma fana fora parce que ba ya jira ka fo ayo ma chama de be bibina se ashi ay wa ninga nimero nani sebe ko tuala ko nimbe ikaro mobli chama na ako wale chama fana be ma chama fana de be buke sababu ye jamana kan ka misro kwato soro fieu sabu ni yalla je ko o mobli chama fana be ibaye ka fo ayo ko papier tula wa fasiri ke ba fana ya jira ka fo ibaye ka fo ma chama mi olumunu fana ke ayo bu jigida ikado finiti gudeka abana ko jango fana kama ule mabulu mulo kama chama nyi ikaro finitigu ye ko fana ko mi naka gola ko sebe ko fana la yini minye ikaro finitigi fara ikado aywa civilika bela jile ko nganga sharia de bato sabu femi sharia na bato raka nye ado bala mi yabi kumania jamana made jamana bo bela jile soro ame fanda ame fana nofe ikaro fanda fana biseka kele tugomuna nyira yusu ni bela jile yake ko mogo tala ko bi gola ade siasi jama mimbe ani femi nye ikado ikanga makama mnunge moblila ni bela jile yitage mobli million hage me jamana ngono o te milliard chama e o ngani bela jele ya jira ka fo o ne koroke ni ne tininge ne koroke be ya ve ne benge be ya ve o pa ne binga mobile siasi blamba buli kalo kele kalo fla sangle sanfla ko fana bi ke kumani abade jamana ma sabu femi plaque ko fana na bara be ka ketugo la abike sababu ye ninga war chama do jamana kono jamana fana keme ka baraba mun mboloda abike sababu ye ka dota o musa ka wala yusu opmana femi police ma nyema e akwa bi bela jele ko no wele beki ni sharia dama kenye ka do plaque ko la mabli plaque ko la yan décembre kalot le folo bafla ni mugani keleche merci kore karabate sebende ta ka de ayi Antoine ne bi ka kuma into da fa ko oh bismillah mbado ta ni wezenye o de ka sebengu no l'indicateur du renouveau Antoine mbimbi bogoro donde minye pour Suleiman Traoré akwati jende kena ble police nyemado ma shita sharia sanve ko artiste bay ye artiste bay nyado minye ijoro kabo awa jamana kola nga minye jamana sharia iko bato artiste bay ibi to ko sabe ika plakika ko no yera ke kana mine ka jamana ka hake yodiwa no borai soma bay ikado awa miye ko obe balade kusi dame ika mobili nyefe minye awakado soma fugula dalelu ko awakado to ko sabe denu minye ko soma de karza minye karza ke bo sabe plakika minye awakado polisu kana tamatato koko toy atinya Sulemani goti bismillah
do te bra boy e mori bay a ikado awaminye mauka bunya bika yedo iye mori ikamori awakado anafa bi se mauba de o mafo ko ti bali jabana kono na minye awakado ki to ko sabe ka plagika minye awakado karamoko karsa o bana ko police kanu fiere ya kunto yewa yel ngado ko police kanu fie ko luye ma bay wala se kana to ikam ma bay abibla jamana bismillah gashitila Obma Suleiman Traoré Kalikado minye awakado yani sala banje bela jele ki itoko mimbere par exemple akafosa Antoine Solange Dambélé grand journaliste animateur radio Renouveau mamanye ayelama mamanye de ngolo jara ay Bogar Sago kangala gaki aha bismillah di woro grand animateur radio ko se bega mobile save ou bien journaliste seru radio jegafo ko se bega plaque save mobile ra savra te problème ça nga plaque ode gele ika mobile ka plaque de domene ko se bega e kono ko awa minye nyera la iyo yede nga minye jamana fana jamana di wal make janjo masay janjo masay ikado awa minye ka dola ko dese ka plaque ka bismillah yalba muro sanugo ayo ayo bismillah muno na fe wode ngoro kedu de temene sebe we amrange ni ka temene sebe temene sebe isakaba temene sebe isakaba kazo ko isakaba siribe atinye Purusu ga nyama mi foni jamana de be ka boto akanya anyaru de ma akanya ma Oba adon awanyema minna ledu akoko ma tondi flagoi manyeti fle minye awekado ne bi ngong golodu ibada mna tonfe note niko kibadu anyeda fe ila baba abla kamla jele kelenyi oba awekado ko ngong ngolo alena du atonfe minye moma be ka fo awa minye ni sebenzuko de baka minye awekado ika soma yao ika karamugo yao ika artist yao ikado awa minye alitato ni burube fiai nove mi awakari toko sabani mimbe abare ikitika mobili dedwaye charia mi fo ikatabeno ko note ni sanyele mara uye mama toko sabani ka mobili plage kofe ita flan jatike bashide adon ni kosu de kanga bla dabla jamana abinyo ya sibai nyero ngoni jamana charia boyani te nyugo bismillah upma Suleiman Traoré DG de la police. En guerre contre les artistes, comédiens et féticheurs. Oh, bismillah. Comment bare awu be bare akata an ba ke ko ma ba ke bismillah ala ka nguna ja amina amin anwan yusu diswe ay ni mbo soir de mako ngoro ma bi nga sebendo oye awakado maimuna dumyaye bismillah maimuna dumya anafo soir de bamako ka barakala bere jere fo yusu wati abene ka tengu opmana na manye ko wati tenguna femini ye nyini sebenye nyini sebemi ikado nabi aisata tawle ko fo ko aisata tawle nabi wule ko jalo aywa kwa tununa ko sabu kadaka kwa boto lokol sola ko femi muso fly ko lu ya mene nga tanae ko kera groupe scolaire nyoro du Sahel la akera ikaro kungo no fama kala tele sa ba flani mo kala akera 10h wati opana ko nyini bike manga na nyuma ndigi bela jele fe no ko nyini mbugo tigi fidini nye ayo kwa numéro nu mwele 66 52 66 28 walma 76 46 86 55 opana ko mbugo tigi ngoni ko muso fly de amene 10h wati groupe scolaire nyoro du Sahel opana kera kungo ko ni makera aywa lako do venye aka nega juruti ni numéro na 66 52 66 28 76 46 86 55 aywa ofana ko fe yusu amsega mi voka danga sabu ambela jele fana demasa e lokole tayina amani demasa fe uku jando deuna ko sebe jango feminin lokol soni sokaja alni lokol soni somanja uka fereke lokol ta damnena ayo ka da demso nga katanu e katu bra lokol sola atlaka se katu no fekana yana wati bi se almanu nu koromso nu korokanu meta aywa febele jele ko nga ka demso nu ngoloshi sabu demso en jambe alni ani lokol somanja na dungo fala do lokol la abitunu de
o fana bɛ ɲini denmansaw fɛ ayiwa n'a ɲɔgɔnna ko fana maajugu fana bɛ an senkɔrɔ minnu fana b'o waatiw de jateminɛ ka denmisɛnninw to folofolo la ni k'u cɛ ka taa n'u ye o kuma an bɛ dugawu kɛ ko Ala ka den don a somɔgɔw garisɛgɛ la ani ka nin laɲini kɛ denmansaw fɛ lɔgɔlita waati in na k'u janto denw dali ani denw bilali la min b'a to an bɛ se ka kisi n'a ɲɔgɔnna kow ma Yusu olu mana tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ taa i ka dɔn 759 daminɛ na fɛn min ye boulangerie pâtisserie Moro Kadi a baarakɛlaw an b'u fo ka pharmacie Kayira mo fo pharmacie de l'avenir an ka foli b'u ye ka taa se jɛka optique ma Jibi Jaro n'a ka cɛdenw ka taa se Petrotigi sɛbɛn ma Buguni a ɲɛma Amara Jakite ani entreprise Yaya Sidibe Buguni Masabila Kura an b'ale folo dantɛ foli min na centre d'études stratégiques ɲɛma général Satigi Mɔrɔ Sidibe a n'a ka baarakɛlaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka foli kun cɛ n'an ka musokɔrɔba ye n'o ye Madame Jawara Bindu Kulubali a bɛ Kucala an b'a fɔ ka n'a denw n'a mɔdenw bɛɛ fo k'an gɔri kɛ kan 1 na fɛn min ye commandant Lasana Tamba Keita a n'a ka cɛdenw ka se commandant Elmedima an ka foli bɛ ninnu bɛ kan 1 na ka Mali sandaramaw bɛɛ lajɛlen fo hakaja Mali finitigi bɛɛ i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u jija faso a baara la. Défense la commandant Moribo Sanogo mi an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka foli lase aw ka dɔn commandant Kumba Jarama ale ne ba don an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn sanga ani waati tanti Awa Jara i ka dɔn an ba Antoine k'a ka dugawu k'an ye min ye aw ka dɔn Antoine Solange Dambele min ye morikɛ k'a ka foli b'i ye Jaraba de morikɛ ne ye morikɛ hali k'i dogo tanti Awa i ye morikɛ suyi kama n'i ye morikɛ dɔrɔn i dogo ne ni morikɛ bɛ ballon ta morikɛ kɔnɔ boyana ni ballon passera n'a girinna kana n'i sen da ballon kan a bɛ tɛmɛ o y'a tɛmɛ ne ye a tɛ se ka munumunu Ɲamoyi Ture an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn fo y'a fɔ Kalaba n'o bɔra foli an b'a lase min ye Koplan Keita n kɔrɔkɛ don n'o bɔra ye Papa Sangare Sanga Service a n'a furumuso Mamu Sakɔ olu o ye galadonaba ye Fɔmabugu ka foli lase aw ka dɔn Marabumare Tante Asuma Bulukasumugu la n'o bɔra ye an don an bɛ foli ani tanni an b'o lase Mohamed Aga Mohamed DAE Kati ka foli ani tanni k'o lase sanga ani waati Sori Ibrahim Keita an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ale CDK président ye hippodrome na an b'a fɔ sanga ani waati n'o bɔra ye transit la an bɛ aw ka dɔn Kumala transit ale filɛ nin Sugunikura la ale kuma ka foli ani tanni k'o lase an ka taa douane na min ye Ibrahima Fili Sumare an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ani Mamadu Sumare ninnu bɛ Kati douane na ka foli lase aw ka dɔn Usman Sek ale bɛ douane na Falajɛ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Sunkura Fane douane na Falajɛ an b'a fɔ. Ayiwa Yusu bita kɔni an b'a kun cɛ ya fɛn min groupe commerce mɔgɔw ye an na tɛmɛ ka foli bila o la Ablaye Mayiga n'a baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ badabada foli i k'a dɔn dantɛ foli min na o fana b'an jija an ka baara in na kosɛbɛ tulo ni yɛlɛ ani badenya kɔnɔna la i k'a dɔn o fana bɛ tugu sɛbɛn nɔfɛ an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye ɲɛmaayaso an na foliso ma Zakariya ayiwa Zakariya Fɔnba ayiwa Segu musobolo maaw don an b'u fo dantɛ foli min na n'o bɔra ye Usmani Togo jɔn bɛ bi Batoma don wa Batoma Kanɛ ka taa se Bouakari Jarama an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo n'Ala sɔnna ma sini juma fɛn min Messi fa jɔnni Batigɛ ayiwa n y'a faamu a den tɔgɔ dara Messi la bisimila Alu Messi n y'a mɛn Alu Messi jara o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen fɛn min sini ye ayiwa don kibaru sɛbɛn ninnu kan Yusu Tarawele ani Kɔrɔ Moribo Sanogo aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan min ye gafew ye ka se k'a fɛsɛfɛsɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka fara n ka arajow bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na k'a fɔ bɛɛ ye ko bɛɛ k'i jan don i yɛrɛ la bɛɛ k'i wasa don i yɛrɛ la sabu diɲɛ fa bɛɛ ye ko Yusu don o don k'o sema kɛ ma don min o n'a fɔ nin mun ye bi ta ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛ.